balma o bisimila malak cuka don kibaru kene kan bi kibaranu bambulo kada kulo kan o de kunun tarata do mali premier ministre Bubo Cissé ale kon tara soban sanga marala ni o kone yore ma fa wale chaman kon kala yorom na cardo juin kalo clé kononton premier ministre ale kon tara ni yoro ko folena ni ngata aka jate minaw ke ayere o temelen ko fe fo ñogon ko do koni sorola mogo fagalon koni hakaya doni kola stabla kibara folo munu serama ulu ayire ka foko mogo bi konontoni nduru kon kundo ga o ko fe kunu sege sege lu were kon kela ulu ayire ka foko mogo bi saba nduru kon kundo ni oye mogo koroba tan kele ale ni demseni mugan nani nin ko koni sorola mu fe ko fagali nun koni ko fe dugutigi ale koni ne kunga jate minaw ya yire ka foko mogo bi konontoni nduru do o mogo bi konontoni nduru koni fene la ko ale koni kunye mogo salew jate afe ale ni mogo munu koni kun tunnen do ale o be jate afe ko o de ase fo mogo bi konontoni nduru la nga kunun tarata do jekulu do koni sera ni yoro ina eno o jekulu konna lakana mogo do koni kumala ale ni kene atigila mogo munu ga baranya shilendo ni na nyokonaw ma ale ni mobti procureur général ulu koni ne ka jatew koni kofe ayira la ka foko mogo bisaba nduru do ambe wakati mina igo sisan no ko ma bolle munu koni kishila ka boni ma fa wale ma ko o mogo kebe ni mogo shegin koni ne yira folo o temelen ko fefene ko muso ni demseni ulu koni do fene bolla ndiga ta kundu e so kono ko ulu koni fene jate beta mogo keme nyogona la jamana nyamgo koni ka fala ko ni wale jugu ko koni intena bila tanto ko ulu koni be ni ko sege sege fuata tegeda ako kise kan wakati minna ame wakati minna igo sisan tege koni dala sigana mogo ma woro kan anga fanga tigila mogo fe ko mogo fla koni fene bala o be munisma mogo ka bulukan jamana nyamgo koni ka fala ko ulu koni ba nyini malden bela jelen fe beka hagilna nyumanta wala sa ni ko nunu nyuma bisa ka bancho ka amna ko mogo ngane jugu koni kana na malion yere da mabla nyona kibara wera mambulo kada kulo kan o de logement sociaux munun koni dira labayna mogo munun kon be ni uluma fensoro ulu koni willenda ko wujo ko u koni ku war munun sarano o ku yuka caution wala sa ube se ka so insoro chugamna ko ka o la seku uma koni ata kala je ko caution koni ko abeta wa binani koni nyogona la u koni ku nyo olado abe sankele nyogona bo wala sa ube se ka logement sociaux nun soro chugamna ko logement sociaux koni lisi bola nga ulu koni to kotala nga ulu koni nyemeni be sira la fene ku ka waru ma kono logement sociaux nyini baka mogo koni ulu ka je kulu nyamo ka fala ko ale koni madala ka foko uga wari yurugula ko ka foko uga warte na se utke kono koni e ko mele ni chukala tanto ko iba soro ko OMH ni oye mali chake yoruba do muga baranya shilendo soko nyene bolima ki ba soro ko o koni meka mogo bonyo kona folodi munu koni e logement sociaux soro ale ni munu ma logement sociaux soro ko o barawde mele me soro ko onale mbeni wari nun fene meli ko ale koni ba nyinu lu fe gwa nyena flelike soni wakati ninche ko wari nun koni ko nyonte ale koni ndalendo ala ko bebe atasoro logement sociaux nyini mogo koni ko ulu mogo koni kumeta mogo ba mugan nani konna nga munu koni ya soro oye mogo ba saba ale ni kema wolon vlani doni ato koni ulu wulleno kujo uka warko la fo uteke kada uka warkan kibara wera mambulo kada kulo kan o de sibiri don juin kalo clé cheki Tombouctou yen sigida do be no ko Aranzelma dutigi do koni ale koni aden fla koni fakara barkan mo koni fe fili bolokan koni chen koni ale ni aden fla u koni kumbe moto bollela barkan mo koni fene siga do la kona so ni jetke wale tabaga do koni te o ko koni kelen sa ul koni mugujugu chiula ni chen koni ni aden sara ayere la fa koni chen koni kuye kabila patiki do e aka kabila mo koni fene bora ka fa ko ul koni ba anyini jamana nyamo fe u koni kana ni ko blatan do ko uga sege sege like wala sa saya koni sorola ukumu konna la o ka seka don ko sabe ambalima ni kibara nula sila o mani so di shop ka deme aninche aka kuloma jola